Également, ni weleli kɛlan kura sɔrɔ ni o ye smartphone Android ye a ka kan i ka compte Gmail sigi a kɔnɔ bawo i ka se ka Google ka baarakɛda bolo bɛɛ la sɔrɔ ka se k'i ka weleli kɛlan la ɲɛnɛmaya. I bɛ compte Gmail sigi i ka téléphone kɔnɔ cogoya di ni mina o walanwalan aw ye. I bɛ sɔrɔ ka don i ka weleli kɛlan kɔnɔ k'i tɛgɛ digi Google ka npalan kan ka sɔrɔ k'i tɛgɛ digi Gmail lettre foroko kan k'o dayɛlɛ. I bɛ bila nin kɛnɛ la. I b'i tɛgɛ cɛnɛnkun ka taa i numan bolo yan fan fɛ ka na digi terminer kan. O mana kɛ i b'a sɛbɛnnen ye ko ajouter une adresse email i b'o dayɛlɛ ka sɔrɔ ka na digi Google ka ja fɔlɔ in kan. O la a b'a vérifier. I mana bila nin kɛnɛ la i b'i ɲɛ jigin ka na ko créer un compte i b'i tɛgɛ dugu kan pour moi n'o o y'i yɛrɛ ye ka sɔrɔ kana ko i k'i tɔgɔ ani i jamu sɛbɛn n'an bɛ misaliya ta Lenatech la. I b'i tɛgɛ digi suivant kan ko i k'i wolodon ani wolosan ni wolokalo sɛbɛn. Nin yɔrɔ la ko n'a sɔrɔ i ye cɛ de ye walima muso ye k'i ka kori dɔ sugandi o la an bɛ cɛ sugandi ko ka sɔrɔ ka suivant digi. Ko i ka adresse email don ni an b'a kɛ Lenatech Bamako ye @gmail.com. I bɛ sɔrɔ ka suivant digi ko i k'i ka mot de passe lakika don n'i bɛ lettre ani chiffre ɲagami ɲɔgɔn na. K'i ka a confirmer i bɛ segin kɔrɔlen kelen mun kan n'i y'o taper sisan ka suivant digi. O la i bɛ sɔrɔ ko jigin kana dugu ma k'a fɔ ko n sɔnna u ka a bɛɛ lajɛlen ma oui j'accepte. Nin ye Google yɛrɛ ka misaliyaw ye yan ka se ka u ka sariyaw bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. I bɛ sɔrɔ ka i tɛgɛ bila o taamasiyɛn fila la n'o ye nin ye ka sɔrɔ i bɛ i ɲɛ jigin ka na digi yɔrɔ bulama in kan créer un compte n'o o y'i ka compte dayɛlɛnnen ye. I b'a sɔn a ma ka suivant digi. I bɛ sɔrɔ ka jigin kana dugu ma ka n'i ɲɛ jigin ko n sɔnna ma n'o ye accepter ye. O ka sɔrɔ k'i tɛgɛ digi accéder à Gmail. O y'i ka compte dayɛlɛnnen ye a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.